ayiwa an kɔrɔ Yusu bisimila ayiwa ni y'a sigilen gafe kɔnɔ ni y'a sigilen k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn tiɲɛ laadala ci ye nin ye k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila fɔ juma na fɛn min nɛgɛ kaɲɛ 10 sanga 15 n'o tɛnkunna tiɲɛ fɛn min ye don kibaru sɛbɛnw ye u bɛ bɔ faransikan de la tiɲɛ anw ka ci ye k'a yɛlɛma bamanankan la tiɲɛ ayiwa jama fanba ka se k'a faamu o fana an b'a fɔ bɛɛ k'u bisimila Renouveau TV sanfɛ tiɲɛ nin ye don kibaru waati ye i k'a dɔn bamanankan la nka yanni an ka don fɛn min kɔni ye café Niger ye tiɲɛ an y'o dɔɔni foro a ka fisa maa ma a bɛ maa galabu kɛnɛya dɛ café Niger n ka cɛ bɛɛ k'a min fɛn t'a la a banna an ka min k'i fari lafiya kuma ka ɲi a ti maa bana a ti foyi kojugu a ka ɲi maaninfin ma sɔgɔma n'i y'a min a bɛ galabu don i la e ye taa ɲɔrɔ ka réalisateur la de kaba y'i tɛngu café Niger la bi a kolo ka kɛnɛ dɛ a banna ayiwa bisimila Yusu sɛbɛn ɲɛfɔlɔ ko ne tɛna to i bolo Antoine a jaso n b'a di ma i ka jaso min ye aw ka dɔn bɔra ka gɛlɛ kati anw ye katikaw ye baasi tɛ kati senbilenninw ala tɔgɔ in a tɛ digi an na kana bila kuma na a t'an dɔɔrɔ min ye ka taa kati ni kati kibaruya don ni maa min kunna ka di i bɛ muso ta kati baasi tɛ nka kati kibaruw ne y'a to Nabila Ibrahima Sogoba bolo ale de b'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ wa i t'i ta fɔ ni mago bɛ information min na kati i bɛ taa Nabi fɛ yen Nabi mana min k'i tɛgɛ o de ye kisɛ ye maa yɛrɛ don n ko Nabi de y'an ka ka taa muso ta an fɛ yen ka tila k'a fɔ k'i tɛ kati sira Nabi elle porte parole Antoine bisimila k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ayiwa a lamɛnbaajɛ kulu bɛɛ lajɛlen bisimila gasi t'i la Antoine min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Kalilu Yara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn café Niger k'a min a ka dɔn galabu ka don i la Antoine an bɛ lamɛnbaajɛ kulu bɛɛ lajɛlen fo mi réalisation a bɛ Ousmane Togo bolo nɛgɛw karafe sira kolen ni sira jɛlen difu la sa Buakari Jara Nabaru den n'o bɔra yen Jamadugu Kɛfa ale bɛ k'an kɔlɔsi Awa Keita Kuyate ale bɛ secrétariat la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Antoine kun fɔlɔ n b'a d'i ma a minɛ kun fɔlɔ n'i y'a di yan Yusu i ka dɔn n b'a minɛ Yusu n'an bɛ taa dɔɔni dɔɔni a dɔw b'a la hali ni sirajan d'an ma don an bɛ se l'indicateur du renouveau bi dɔw bɔli don kalo tile 18 i ka dɔn a bɛ marisi kalo ko fɔ i ka dɔn 2021 in na sunkalo ma surunya Yusu maaw bi jɔrɔ jɔrɔ ye fɛn jumɛn ye sabu ka d'a ka da dumunifɛnw i ka dɔn ayiwa gɛlɛya ko walima nɔgɔyali ko maa caman ayiwa bi sigasiga don o ko la kosɛbɛ san o san nin kuma kelen don nka ɲinɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ fɛn min ye cakɛda minnu bɛ jago kunna ani ka sɔngɔ don bɛrɛ la olu kɔni ye mɔgɔ hakili sigi kosɛbɛ Yusu k'a jira maliden bɛɛ la ko maa si ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ sabu ka d'a kan ko sɔngɔw don bɛ bɛrɛ la n'i ye sunkalo lajɛ o de ye waati ye i k'a dɔn dumunifɛn a bɛ dun kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana i ka dɔn balo dɔw bɛ yen i n'a fɔ sukaro i n'a fɔ nɔnɔmugu i n'a fɔ tulu i n'a fɔ malo o n'a ɲɔgɔnnaw i k'a dɔn a bɛ sɛbɛkɔrɔ dun kosɛbɛ sabu sunkalo a n'o taabolo bɛ ɲɔgɔn na o fana ka kɔn o ɲɛ ka jɔrɔ ban bɛɛ la ka bɛɛ hakili sigi fɛn min cakɛda min bɛ yen n'an ka ma ko DGCC ayiwa n'an b'o fɔ faransikan la sa o de ye direction générale du commerce de la concurrence et de la consommation a b'o ko fɔ o ɲɛmaaba Bukadari Dumbuya ani fɛn min ye maa minnu bi bɔ ni feerefɛnw ye jamana kɔ ka ni ka don n'a ye an ka ma ko importateur jagokɛlabaw ka taa se i ka dɔn jagokɛlamisɛnninw ma minnu b'a ta ka don n'a ye jamana fan bɛɛ fɛ an'u farala ɲɔgɔn kan u ka jɛ ka kuma sabu bɛɛ lajɛlen da bɛ sɔngɔko kuma na fɛn min sɔngɔ ye a ka to bɛrɛ la a kana yɛlɛ sanfɛ nin lajɛ in kɛra sababu ye fɛn min ye balofɛn minnu bɛ jan kan ko ma ko aliment première nécessité maanifin yɛrɛ tɛ se ka taa balo minnu kɔ u ka kuma o sɔngɔko ka sunkalo nata in na fɛn min b'a to bɛɛ lajɛlen hakili bɛ sigi kosɛbɛ u ka kumaw la n'o ye kuma lasela ye groupement des importateurs et de denrées o ye maa minnu bɛ don da dumunifɛnw ye ayiwa olu ka kuma lasela fɛn min ye u ka kuma lasela de ye i ka dɔn Mama Ɲagandu ye Mama Ɲagandu ale ye kuma ta Yusu kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ sunkalo a surunya mɛ a tɔ ye duwa kun damadɔ ye fɛn min ye sɔngɔkow ye ni kuma ma k'a kan ni mɔgɔ hakili ma sigi a dɔw b'a la a bɛ sɛbɛkɔrɔ juguya kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn an ka bɛn kelen ma an ka wuli ni sɔngɔ kelen ye waasa dɔ ka sɔngɔ kana yɛlɛ dɔ ka sɔngɔ kana jigin Yusu Tarawele n'i y'a lajɛ fɛn min ye gɛlɛya minnu bɛ i ka dɔn an ka sababu kɛ
coronavirus ye k'o bɛɛ la Mali jagokɛlaw ani Mali maa ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan hali ni gwɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ an k'an jija o gwɛlɛya o kana yɛlɛ an ka a kɔlɔlɔ a ka dɔgɔya kosɛbɛ a kɔlɔlɔw o kana ye i k'a dɔn an ka sɔngɔkow la k'u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Yusu fɛn b'a to sɔngɔw olu kɔni ka se ka ku i ka dɔn malidenw na maa si kana degun i ka dɔn sunkalo kalo in kɔnɔna la bɛnkan dɔw bɛ u ni jamana y'o kɛ o bɛnkan tɛ dɔwɛrɛ o ye convention ye u ni jamana ɲɛmaaw ye min tigɛ nɔ bila fɛn min ye sukaro ye i tulo ɲɛgɛlɛya jɔ Yusu Karabati fɛn min ye sukaro ye i k'a dɔn a bɔrɛ ko 2,500 a kana tɛmɛ o ka i ka dɔn bɛnkɛrɛw kan u ko ma ko ribrusure n t'a dɔn m'o fɔ bamanankan la cogo min na ribrusure i k'a dɔn o tɔni kelen o bɛ t'i jɔ 60,000 la fɛn min fana ye ko hakɛ min b'u bolo ye n'o ye stock ye hakɛ min kɔni bɛ magasin kɔnɔ ayiwa Yusu ko bɛɛ k'i hakili sigi k'a ti dɛsɛ fiyewu fɛn min ye sunkalo kalo in nata ye fɛn fɛn bɛ magasin kɔnɔ k'a ka ca i k'a dɔn mago bɛ jɔ a la wa k'a ti dɛsɛ ko mɔgɔw kana jɔrɔ sɔngɔ a ti yanga commerçant détaillant minnu b'a feere an ka kin kɔnɔ olu ka maa ɲɛma i k'a dɔn ale fana kumana fɛn min Albert Mayiga ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu fana na kuma doni ka se jagokɛlamisɛnnin bɛɛ ma bɛn kɛra min ka ɲɛmaaw fɛ maa si kana bɔ o kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka taama o sariya kelen fɛ o bɛnkan kelen fɛ a y'a jira k'a fɔ k'olu commerçant détaillants olu na fɛn bɛɛ kɛ u kɔni wulila kuma min kan fɛn min ye sɔngɔko ye u bɛ tɛmɛ ni o ye ale fana ye walawalali kɛ hali bi n'i y'a lajɛ fɛn min ye sɔngɔ ye sukaro k'a kilo ko 100 o ka di malo brésil 70 kilo 130 o litiri y'o ye fɛn min ye directeur général ye commerce concurrence de la consommation fɛn min n'o bi i ka dɔn Bukadari Dumbuya ko fɔ ale fana ko k'a nisɔndiyara maa o maa da bɛ jago kuma na bɛɛ lajɛlen ka na an ka sigi ka kuma o de bɛ kɛ sababu ye bɛn min kɛ ko la k'ale nisɔndiyara ale wasara wa k'a bɛ laɲini min kɛ bɛɛ fɛ o de ye k'a fɔ bɛn kɛra min kan maa si kana bɔ o kɔ ka bɛɛ ka taama ka kɛɲɛ ni o ye a y'a jira k'a fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya bɛ fɛn min ye dadumuni fɛn ninnu ye adamadenya tɛ taa minnu ko jango sunkalo waati o fana ko bɛɛ lajɛlen ka to bɛnkan kelen kɔ k'olu fana u tɛna sɔn a ko ye u n'a lajɛ i k'a dɔn kuma bɛɛ lajɛlen la sɔngɔ min fɔra ka to ka wuli k'a lajɛ n'a ma yɛlɛ walima n'a jigin dɛ fɛn min b'a to bɛn kɛra min ka maanifinw olu bɛ se ka lafiya a k'u ma da o ma kabi janvier kana bila bi la k'u bɛ wuli ka jɔ la sabu feerekɛyɔrɔ 10,000 u wulila ka t'o bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a lajɛ sɔngɔ a bɛ danga min na wa maa minnu bɛ n'olu ma bɛnkan bato i k'a dɔn ko procès verbal de constatation d'infraction k'a jira k'a fɔ an bɛna min kan i m'a waleya o procès verbal dir'olu ma wa k'u b'o kelen kan fo ka taa sunkalo fana ban u na wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn kɛra sɛbɛn min kan bɛɛ lajɛlen ka t'o kɔnɔna la nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau n'i yɛrɛ b'a la ɲinɛ e t'a la de ye n bɛ kɔni anw bɛ so an bɛ tile an bɛ sun ka bɛn ka sɔrɔ sunkalo tɛ a bɛ ne kɔni ko furudimi b'e la ayi Antoine min ye nɛgɛ kaɲa 10 o tɛmɛnen ni sanga 34 ye bisimila Sakebugu ni zanga in na Sakebugu an b'u fo o bɛ fɔ koyi Antoine an ka nouvelle horizon ta nouvelle horizon ale kumanen don ni ye an ka wolomasiri tabaw i ka dɔn faamaw olu ni banbanciw karila ɲɔgɔn na o karili ɲɔgɔn na sa a ka dɔn o kɛra masikaro tile 17 min ye a ka dɔn san 2021 maa 33 o kɔni o dana an ka wolomasiri tabaw la maa 14 olu kɔni jogina min ye jugu ye sa su minnu kɔni yera o ye maa 20 ye i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a bi fɔ fana ni dun ka maaw kɔni n'u y'u fa tuma dɔ la u bi dɔw ta ni ka tɛmɛ ni olu fana ye ko n'o tɛ ko i ka dɔn an ka faamaw k'u y'u bila u fila ni dɛbɛ la tiɲɛ yɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔ ntanyana k'u fana ye aw k'a dɔn min ye banbanci a camanba de u y'olu fa Antoine min ye Ansongo i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min nin yɔrɔ min ani Ansongo olu man jan kosɛbɛ dɛ i ka dɔn tesi ta ale bɛ Gawo mara la min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ an ka wolomasi tabaw olu kɔni ni banbanciw karila ɲɔgɔn na u ni banbanciw karilen ɲɔgɔn na i ka dɔn ninnu kɔni tun bɛ moto la ani pick-up dɔw tun b'u bolo min ye aw ka dɔn ta arabadon sa kalo tile 17 min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kɔni tɛmɛna a min ye waati min na ni wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw n'o ye chef d'état major général n'olu tun ko maa 11 k'a taara maa 33 la maa minnu jogina u kɔni olu cɛ a k'a dɔn ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la maa bɛ se k'a fɔ a k'a dɔn alhamdulilayi i k'a dɔn dɔw kɔni dara olu tora badada la ye caman kɔni bɛ olu kisira nka min ye a k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye i bɛ k'a fɔ karaw kɛlen ɲɔgɔn na min i k'a dɔn
gwangwan bane an ga wulumasiri taba dɔw kɔni i ka dɔn hali bi olu fana ma ye a bɛ kɛ cogo di Andwan an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye an bɛ dugawu de kɛ an ka wolomasiri tabaw ye wa aw b'u kɔ sanga ani waati ko nin ko in bɛ kɛ cogo di min ye nanzaraw ye Berkan ani ka dɔn o ni ka ciden minnu bɛ yan nun bɛɛ lajɛlen bɛ Mali la nka nin ko in bɛ kɛ i ka don Mali la sɔmi kɛ i ka dɔn awɔ min ye maa dɔw ka fɔ la waati min na anw ka wolomasiri tabaw ni bingali bɛ ka k'u kan ko y'a sɔrɔ avion dɔ bɛ yaala la sanfɛla na maa tɛ avion in digi dɔn maa tɛ avion in bɔyɔrɔ dɔn wa i ka dɔn nanzaraw n'u ka i ka dɔn subahana mansinw an'u ka dɔnni an'u ka fɛɛrɛ minnu b'u kɔnɔ k'olu ma se ka i ka dɔn nin ko in natɔ cogo si la a bɛna ta dɔw dun fana ko avion dunan dɔ tun bɛ yaala yaala la sanfɛ waati min na attaque bi kɛ n'o ye bingali ye an ka wolomasiri tabaw kan o tuma a k'a dɔn Bandaw ale kɔni y'a jira k'a fɔ mars kalo tile 18 ni Ala sɔnna ma jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ drapeau bi jigin ka da hakɛ dɔ la o bɛ ka an ka jamana k'a jira k'a fɔ an dusuma kasilen don ka taasi bila kɛ Ala k'an kunnaja amina Demba Konde ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛnnu b'a wele ko Nouvelle Horizon Yusu Karabati i ka dɔn min yɔrɔ in minɛ ka bɔ an ka tariku fɔlaba dɔ la a bɛ tiɲɛ so bi Dayi Baba Jalo n bɛ kuma in fana minɛ ka bɔ maa la min ni o ye Jɛnɛba Seki ye ale ye dɔnkili da ko kuma ti kɔrɔ ayiwa Dayi Baba Jalo a bɛ tiɲɛ so bi ale fana tariku dɔnba bakun don ale de kuma fɔ ko kɛlɛ man ɲi ko maa caman bɛ kɛlɛ fɔ i tɛ kɛlɛ dɔn sabu ko kɛlɛ to a ka di a yɛrɛ ye ko ni kɛlɛ nana ko so duman bɛ kɛ so koma ye ko ni kɛlɛ nana ko dugu duman bɛ kɛ dugu koma ye ko ni kɛlɛ nana ko jamana duman bɛ kɛ jamana koma ye ko ni kɛlɛ nana ko baramuso bɛ kɛ filiyatɔ ye ko ni kɛlɛ nana ko wolodenninw bɛ kɛ fala ye Dayi Baba Jalo tun bɛ nin fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ fɔli da la o ka di ni kɛlɛ yɛrɛ yelen alors Yusu kɛlɛ man ɲi an bɛ dugawu kɛ i ka dɔn Bamajan kɛlɛ min bɛ an dala ale bɛ Ala k'a se di an ma an ka Bamajiw fura ni ka bɔ an sen kɔrɔ Yusu ne bɛ n keleku ne bɛ sɛbɛn da an ka ma ko l'indépendant bidon bɔli don bɔko 578 ye nin ye an ka taa BMS SA la ko ka tɛgɛrɛ fɔ BMS ye wara sabu BMS bɛ danga min na bi i ka dɔn a sɛbɛkɔrɔ yanga mɛn BMS banki bibi na i ka dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔ k'u tun bɛ jɔyɔrɔ 4nan na nka u ka wulikajɔ kɛra sababu ye bibi na u bɛ jɔyɔrɔ 2nan na ko maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ b'u bolo i ka dɔn sira dɔw fɛ koyi BMS SA an ka don tariku kɔnɔ dɔɔni ɲinɛ y'a san 5 ye banki belebeleba dɔ tun bɛ yen ko BHM o sigikun kun ye sokow bɛ se ka matarafa cogo min na BMS ni BHM i ka dɔn u yɛlɛla ɲɔgɔn na i ka dɔn ka wuli k'u jɔ ayiwa ni sara belebeleba ye BMS SA bibi na o san 5 o anniversaire a n'o ɲɛnajɛw i ka dɔn o san 5 kunbɛnna o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Yusu ne hakili b'a la BHM ani BMS b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don min i ka dɔn a kɛra kunnawoloba ye maa caman yɛrɛ dangun da la ko ye min ye n'i ye BMS fana ta n ko tariku de ti ban Amadu Tumani Ture a bɛ nin ko fɔ n'i y'a Amadu ko fɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ Baliba b'ale ko fɔ a ɲɛmaa fɔlɔ a bɛ bɛn o an dɔn ni kabini bɛ baara kɛ taabolo ye ka fɔ ka na yɔrɔ jɔ yɔrɔ ye wa bi Ala ni Baliba y'a bila yɔrɔ min ale ni Kulubali y'a ta ye awɔ u ko ale cɛ in fana ko a bɛ ka bange kɛ ko bɛɛ lajɛlen nka ko ale dɔ fana tɔgɔ f'i ye Sufiyana Jara u tɛ sɔn a koyi olu kɔni ɲɛtugulen bɛ jate de bɔ baarakɛlaw don dɛ BMS SA san 5 u ni BHM u jɛra ka kɛ kelen ye o fana o san 5 ka se k'o ɲɛnamaya ka hakilijigi kɛ baara jumɛn an bɛ hakɛ jumɛn na baara tɔ ye mun ye an kan ka jijali jumɛn kɛ ka se ka malidenw nafa i k'a dɔn a tun bɛ o de kofɔ mars kalo tile 6 san 2016 i k'a dɔn ka na bila mars kalo in fana na san 2021 san 5 BHM ani BMS u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kɛ kelen ye k'a kɛra sabababa ye a kɛra ɲɛtaaba ye o la comité syndical min bɛ BMS SA la olu ma ɲɛma i k'a dɔn Seku Umaru Jakite a ye maaw fara ɲɔgɔn kan tarata don ko fɛn min kɔni ye ka taama boloda an ko ma ko randonnée u bɔra clim de kɔrɔ BHM kɔrɔ in fanfɛla ka taama daminɛ ka taa siège kura la o kɛra anniversaire fête ye la randonnée ka to ka yala k'i fari bɔ ɲɔgɔn na awɔ i ka dɔn n'a kɛra sɔgɔma o kuma ka ca dɛ
Cheikh Umar Jakite ale comité syndical ɲɛmaa ye u kɔni ɲini baara in boloda n'o ye taama ye nisɔndiya taama badenya taama i ka dɔn fɛn min ye agence ACI 2000 BHM kɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ la sa ni ka taa fɛn min ye o ACI kelen kɔnɔ ye min n'a bi ayiwa BMS jabala ko fɔ kilomètre 1 ani mètre 800 u y'o taama kɛ badenya taama baro taama i ka dɔn fɛn min jira k'a fɔ k'a bange ka kɛnɛ cogo min an yɛrɛ fana baarakɛlaw anw ka kɛnɛ o cogo kelen la fɛn min fana ye polisilakaw ye olu kɛn bɛ ka jɔ u kɛrɛfɛ fɛn min kɔni b'a to taama in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ hɛrɛ la sabu nin ye nisɔndiya taama ye ayiwa BHM o farala BMS kan ka bɔ o jabala kɔrɔ la sa ni ka na i ka dɔn BMS jabala la u y'o taama kɛ nisɔndiya kɔnɔna na n'i fana y'a lajɛ kura fana faragala kura kan ka ja fara ja kan sabu ka d'a ka dumunikɛyɔrɔ dɔ bɛ yen ko kantini i ka dɔn o fana kurumu kari la n'i y'a lajɛ fɛn min ye secrétaire général ye comité syndical ale kumana kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ko ɲumanba ye a y'a jira fana k'a fɔ u ka taasibila kɛ sabu baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ olu ntanyana o fana u ka minute kelen taasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma i n'a fɔ Birihima Arafani Sidibe ani Musa Yene i ka dɔn olu fatura o fana u ye minute kelen taasibila ta ko olu sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ olu bɛɛ ka nin ɲɛnajɛ min kɛ nin ye hali n'o y'a sɔrɔ jamana a kologan bɛ olu na fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ banque ko ta fa fɛ o sigikun ye min ye i ka dɔn hakilinaw olu bɛ se ka sabati ka baara k'a kɛ cogo la a ye BMS baarakɛla bɛɛ lajɛlen wele k'u bɛ baara la koyi hali bi ko nka k'u ka dɔ fara baara kan hali bi fɛn b'a to bɛn bɛna u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɛn b'a to malidenw fana bɛ wasa u ka baaraw la u bilala baara min na a jaabiw a ka kɛ jaabi ɲuman ye k'a b'a ɲini ɲɛmaaw fana fɛ n'a bɛ direction ko fɔ u fana ka baarakɛlaw lamɛn baara bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ɲɔgɔn lamɛn ani koto ɲɔgɔn dala kɔnɔ ale kɔni ale y'o kuma lase a y'a jira k'a fɔ ko kantini min filɛ n'o jɔlen filɛ nin ye k'o sɛbɛkɔrɔ jara ye kosɛbɛ nin bɛna kɛ sababu ye ayiwa ni ka nɔgɔyaba dɔ k'o la kosɛbɛ k'a bɛ ɲini fana kɛ i k'a dɔn ɲɛmaayaso fɛ an ko ma ko salle de sport n'i ye baara kɛ ka tile baara la sa i sɛgɛnnen o kumana i ka taa salle de sport la ni ka t'i fari bɔ ɲɔgɔn na o kumana k'o fana baaraw o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u y'o laɲini fana kɛ fɛn min ye BMS ɲɛmaaba ye ale n'u Kulubali a fana ye kuma ta a ko a nisɔndiya bɛ ale taara a bɛ min fɔ ala ni nisɔndiya y'a sababu ye a ko fɛn min ye bidon in ye ko ala y'o jira olu la o ye don ye don min n'a b'u miiri janya kosɛbɛ don fana don n'a b'u jigi sigi kosɛbɛ sabu BHM ani BMS ka fara ɲɔgɔn kan min filɛ nin ye ayiwa k'a kɛra sababa de a kɛra ɲɛta ye hakilina jiginna n'i y'a lajɛ BHM ale sigikun bɛ de ka se ka sokow ka nɔgɔya don o kow la BMS sigikun kun ye ka fandanya kɛlɛ fɛn min cakɛdamisɛnninw ye ka juru don olu la ayiwa jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na n'olu fila y'u tɛgɛ de ɲɔgɔn ma ni ka kɛ kelen ye ko ni ɲɛtaa de faralen ɲɛtaa kan o fana baara de bɛ olu bolo baarakɛla bɛ n k'a fɔ baara bɛ baarakɛlaw bɛɛ bolo bɛɛ lajɛlen k'i fara ɲɔgɔn kan o baara o ka se ka kɛ kalo 6 kɔnɔna na kabi kuma in daminɛ na u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ sabu n'i ye baarakɛyɔrɔ fila maaw fara ɲɔgɔn kan diyagoya don i bɛ fɛn bɛɛ kɛ waasa dɔ ka baara kana tiɲɛ système ayiwa informatique minnu bɛ yen k'olu fana ngalaso ɲɔgɔn na a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye k'o baaraw bɛɛ kɛra k'a ban maa ma gɛn maa ma licencié BHM baarakɛlaw ni BMS baarakɛlaw bɛɛ ye jɔyɔrɔ sɔrɔ wa bi k'u bɛ ka taa ɲɛ ɲɛmaa ye mun fɔ ne o bɛ i ka dɔn Alioune Kulubali ko fɔ a y'a jira k'a fɔ k'ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya bɛ k'u bɛɛ lajɛlen bi lajɛli kɛ i ka dɔn sira kelen fɛ BMS SA k'olu tun bɛ jɔyɔrɔ 4 na banque ko binna kungo kan bi bina k'olu kɛmɛ 2nan ye ko maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'olu ye fɔlɔ ye koyi i ka dɔn jate dɔw bɛ yen n'an dara olu sira fɛ k'u bɛ kɛ fɔlɔ ye dɛ sabu n'i y'a lajɛ i ka dɔn BMS bɛ ka ca min kɛ jamana in kɔnɔ bi o fana k'a dɔn bɛ a ka kuma laban na k'a bɛ wele de bila i ka dɔn baarakɛla kelen kelen bɛɛ ma ko bɛɛ ka dɔ fara cɛsiri kan fɛn min kɔni b'a to banque baara a bɛ se ka malidenw lafiya cogo min na fɛn min ye nin don lajɛ in ye ayiwa a kɔni baara min na sa gato belebeleba dɔ kɔni kun bɛ u y'o tigɛ n'o bɛ gato anniversaire ko fɔ bɛɛ lajɛlen y'i da mun lase n'o ye ko o sɛbɛkɔrɔ jara kosɛbɛ secrétaire général syndicat i ka dɔn ale fana nisɔndiyara kosɛbɛ banque baarakɛla bɛɛ lajɛlen musɛ an ye taamana ka ayiwa kilomètre 1 d'a ma ayiwa kana discours kalan ka sɔrɔ k'an da mun lase ni gato ye nkɛ an fana t'a bila ka na koyi an fana ka gato Sufiana a b'i ka gato bila ka na i kɛ pewu a fɔ Sufana Jara ye jaralaka tɛ nkalon tigɛ a bɛɛ tɛ nkalon tigɛ n'o tɛ caman bɛ olu bɛ nkalon tigɛ dɛ Njibalaka don ni jaralakaw ma ɲi nka nin kelen ka ɲi nin kɛ a bɛ bɔ Ganadugu Njibala nɛgɛsobolila fana don a bɛ nɛgɛso pédale dɛ kilomètre 1 d'ale ɲɛna foyi Sufiana bɛ nɛgɛso pédale de ko kilomètre 1 d'ale ɲɛna foyi bisimila nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Yusu ne bana n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ne m'a ta o ye Ledi Mali bisimila Ledi Mali kalafili min n'o bɛna kɛ san 2020 i ka dɔn ko nin ye tile kura bɔlen dɛ homme d'affaires
i ka dɔn mun dafaru ko jɔnni b'a fɛ a bɛ ka dɔn san 2020 ani 2 a ka kɛ patiri talɔ ɲɔgɔnna ye min ye ni hakili b'a la yayi boni ale bɛ jamana ɲɛmaa la waati min na ni opérateur économique i ka dɔn ale kɔni kan bɔ yayi boni ale nɔnɔbila la min ye ala n'a garijigɛ bene i ka dɔn o jamana ɲɛmaa la o ma tɛmɛ ka bɔ yen i ka dɔn awa min ye an ka Mali la sa o mudafɛru kɔni wulilen don maa bɛ se k'i bolo ɲɛsin maa minnu ni maa minnu ma fɔlɔ o ye aw ka dɔn min ye Alu Bubakari Jalo ale ni Seyidu Kulubali Sira o maa ɲɛma min ye Wasolo Or ani Sira maa ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen ye mudafɛru ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye milliardaire ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa bɛ se k'a fɔ politique mɔgɔw kɔni olu ye dangari jamana la min ye maa caman kɔni ka kuma o ye olu ye dangari kɛ jamana in na ka jamana in awa i ka dɔn k'a bila loso lasala i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa dɔ fana bɛ yen i ka dɔn ko ni sagokun don ko fana tun y'i kan bɔ k'a sababu kɛ mun ye k'a ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ awa bɛɛ ni kɛlɛ o bɛ sabati cogo min ye ka avion da ka taa a yɛrɛ ka avion i ka dɔn a n'a ka maaw k'u kunda aw i ka dɔn kɔrɔ marabolo kan camancɛ marabolo a waati maa kun tɛ taa ye o ye i ka dɔn Ibi Group n'o ye usine so na ale PDG Burama Jawara k'ale fana ye wulikajɔ caman mangɛ i ka dɔn ko ale fana ni aw i ka dɔn jamana ɲɛmaa ka kan bon a seko n'a dɔnko a n'a kalan n'a faamuya bɛɛ lajɛlen b'a la min i ka dɔn Sumɛla Sise i ka dɔn kalafili min kɛra k'ale kɛra maa 2nan ye ala ka hinɛ Sumɛla Sise la min ye aw i ka dɔn ni maa kofɔlen n'o ye Wasolo Or Alu Bubakari Jalo k'ale fana kɛra aw i ka dɔn min ye maa 3nan ye i ka dɔn i tɔ n k'a nɛnɛ ni ala sɔnna ma ni ma kɔlɔsi a dunni bɛ jigin kɔnɔ i ka dɔn Alu Jalo ale kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye nka i ka dɔn awa min ye ale bɔla waati min na maa dɔ fana kɛlen bɛ k'i kanbɔ n'o ye aw i ka dɔn Sera o maa ɲɛma o ti dɔwɛrɛ o ye Seyidu Kulubali ye Seyidu Kulubali i ka dɔn awa min ye jɛkulu bɛ ka wuli ale fana tɔgɔ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn jamana maaba dɔw bɛ yen olu fana kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye k'u ka dɛmɛ nasa ma kalafili natɔ a jɔyɔrɔ bɛ se ka ngolo fa cogo min na a bɛ kɛ ten o Antoine min ye aw ka dɔn Kuluba a sera ngɔnɔnen don i yɛrɛ bɛ Kuluba dɔn n'i bɛ tɛmɛ ka taa Kati i bɛ tɛmɛ Kuluba fɛ aw ka dɔn hali n'o y'a sɔrɔ i kɛn bɛ ka Kati sira bila fɔlɔ bawo ɲini fɛn kɛn bɛ sɔrɔ fɛn ye n kɔrɔ i bɛ ka tagili da ɲɛ bi dɛ tagili da n kɔrɔ bɛ ka tagili da ɲɛ i bɛ Kati sira dɔn dɛ n'i ye tagili da mɛn ba i bɛ tagili da mɛn ba a kɛra kɛra baara ye koyi i bɛ Kati sira dɔn bisimila min ye aw ka dɔn Kuluba sira min ye ni maa kofɔlen nabi ye porte parole ye Seyidu Kulubali k'ale fana kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ wa i ka dɔn awa parti dɔ bɛ yen min n'o kɔni bɛ kalafili ɲɛdɔn wa i ka dɔn ni maaba caman b'a kɔnɔ i ka dɔn o ye Adema ye k'a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a bolo bɛna maana bɔ olu nɔfɛ walasa i ka dɔn olu bɛ se ka farankun kɛ cogo min na ko n'o tɛ RPM yɛrɛ la ko Ibrahim Bubakari Keita ale binnen ka bɔ fanga la k'a ko gɛlɛyalen don dɛ min ye aw ka dɔn maa min kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi o ye Bubakari Tereta ye sɛgɛnbali ɲinabali min aw ka dɔn n'a tɛ se janfa la n'a tɛ janfa dɔn min minɛ dabali b'a Mali kɔnɔ dɛ kuma bɛɛ mɔɔw bɛ nata fɛn kɔrɔ de nɔfɛ ɲinɛ i filɛ ka cɛ min dɔ fɔ ko Tereta an tɛ politiki ko dan ka kuma na nka ka tugu a ka parti nɔfɛ k'a jaso waati nɔgɔma n'a gɛlɛma la i b'a fɔ ko Tereta tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ janfa kosɛbɛ bisimila Antoine min ye aw ka dɔn IRD Sumɛla aw ka dɔn ale ntanyanen kɔ i ka dɔn ko IRD kɔni bɛ maa ɲini na ko fɔ n'a kɛra kɔsa in na maaba dɔ bɛ yen n'o ye Mamadu Igor Jara ye ale kɔni nana ka na aw ka dɔn min ye IRD la ko yalima aw ka dɔn ale bɛna se ka Sumɛla jɔyɔrɔ fa ko maa caman kɔni ko a nalen ko bɛ se ka kɛ fiɲɛ bɔda IRD ma ko n'o tɛ min ye an ka parti politique ye bi ko a ko gɛlɛyalen d'u bolo dɛ ala k'an kunna diya amina YZ n'ale ka fasiri an y'a bɔ le du Mali Youssou Traoré fɔcogo la Youssou Karavati i k'a dɔn n bɛ sɛbɛn da an ka ma ko 22 septembre 22 septembre min kɔnɔna la an bɛ taa fɔ Kaye n'an taara Kaye dɔwɛrɛ tɛ i da bɔra min na sa Bubakari Tereta a taa an kun bɛ taamana Kaye fɛn min ye ayiwa conférence de section Kaye marabolo kɔnɔ RPM to a la u ka lajɛ belebeleba a kɛra sibiri mars kalo tile 13 2021 na fɛn min chambre de commerce d'industrie de Kaye olu ka lajɛ so belebeleba kɔnɔ ayiwa conférence régionale de section RPM a kɛra a don kama
ka RPM tɔndenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa min tun bɛ maa ɲɛmaa la don kama i da wara kuma na dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tereta nisɔndiya a tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ tɔndenw u bɔra yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka na fɛn min ye Kayi marabolo kɔnɔ a section a tɔndenw bɛɛ lajɛlen u nana ka fara ɲɔgɔn kan ka na lajɛ parti yɛrɛ ka kɛnɛya bɛ cogo di fɛn min RPM ye an bɛ se ka ayiwa fɛɛrɛw kɛ ɲɛtaw ka sabati jamana fana bɛ danga min na ka kuma kɛ o kan tɔndenw fana k'u sɛbɛkɔrɔ jija fɛn min ye Mali ye an ka jɛ k'an bolo don Mali kɔrɔ k'a kɔrɔta kosɛbɛ i k'a dɔn kuma fanba a bolila nin kan kosɛbɛ n'i y'a lajɛ a don kama a kɛra nisɔndiyaba ye fɛn min ye section bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Kayi u ka ɲɛmaa honorable ayiwa Modibo Kane Doumbouya ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye nisɔndiya kuma fɔ ka bisimilali kuma fɔ ka président bisimila n'o bi i k'a dɔn ayiwa Tereta ko fɔ déléguéw kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na nisɔndiya musɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔn ka di kosɛbɛ jamana bɛ danga min na kuma kɛra o kan fɛn min ye parti yɛrɛ RPM a ka kɛnɛya bɛ cogo di bibi in na ani ɲɛtaa minnu b'a la ka sabati kuma kɛra o kan a ko bibi in na hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ ko RPM kɔni ye an ko ma ko force politique fɔlɔ n'o b'a jira k'a fɔ politique bina k'u ka u kolo ka gɛlɛ olu yɛrɛ de ye fɔlɔ ye a da donna o la nka gɛlɛya minnu fana bɛ a ma pan olu kunna sabu n'i ye gɛlɛyaw dɔn i ka dɔn a furaw olu fana dɔn ka di u ye bisimilali kumaw kɛ parti bɛ danga minɛ ka kuma fɛn min kɔni ye laɲini minnu fana bɛ yen n'o recommandation ye caman bɔra olu la gɛlɛya minnu b'u ka Kayi yen nɔ ani gɛlɛya min fana bɛ Mali kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ k'an dɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka tɛmɛ parti ko yɛrɛ la Mali de ye fɔlɔ ye o kumana parti ka se ka kolo sinsin fɛn min b'a to hali bi u ka laɲini ye min ye jamanajɔ la o bɛ se ka sabati fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa nin lajɛ belebeleba min ye n'a kɛra n'a bɛ tako sabanan yɛrɛ ko fɔ Kayikaw fɛ yen a kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye gesedalaw ka parti ye ka se k'a lajɛ ka militanw fara ɲɔgɔn kan n'o ye tɔndenw ye ka hakililaji kɛ k'u kolo don kosɛbɛ fɛn min b'a to u ka parti kanu a bɛ don u la cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye président Tereta ye ale fana ye kuma ta k'a nisɔndiya kosɛbɛ k'a jira Kayikaw la ko conférence min kɛlen filɛ nin ye ale ye jama min ye a ɲɛ la a ye jigisigi kuma minnu mɛn o b'a to ale kɔni bɛ segin ka na k'a dɔn k'a fɔ ale bi RPM kɔni i ka dɔn parti jolen don ale bi RPM parti kologɛlɛn don kuma laban na min yɛrɛ kɛra ayiwa ka mɔgɔw hakili ayiwa sɛbɛkɔrɔ lafiya min ye mɔgɔw nisɔndiya kosɛbɛ nazara ko ma ko émotion fo ka mɔgɔw farikasi cɛ fɛn min ye k'a ye section ye u farala ɲɔgɔn kan ni ka waleɲuman dɔ sɛbɛ attestation de reconnaissance ta k'a di Tereta ma k'a jira k'a fɔ an b'i waleɲuman dɔn i ye min kɛ parti ye i ye min kɛ jamana ye kabi kununko fɔ bi k'i waleɲuman dɔn o papier reconnaissance tɛmɛnen kɔfɛ waleɲuman dɔ sɛbɛ tɛmɛnen kɔfɛ u ye ci wɛrɛ ta k'a d'a ma a k'i jija kosɛbɛ fɛn min kɔni ye kununko fɔ bi a bɛ baara min na a ka caman fara a kan a don kama président yɛrɛ Tereta a nisɔndiyara kosɛbɛ fo k'a yɛrɛ farikasi cɛ a ye bɛɛ lajɛlen kɔni fo ka dugawu kɛ i ka dɔn RPM ye ka dugawu kɛ Mali jamana bɛɛ lajɛlen ye ko fɛn min ye politique baara ye u b'a kɛ wa fɛn min ye Mali fana ye u na ayiwa Mali kɔkɔrɔma don ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ an ka jamana a kana se ka firi jamana ye a ka se ka taa ɲɛ fɛn min Boubacar Tereta ye k'a ka Kayita ye k'a kɛra kunnawoloba ye mɛ min da o kan ka bɔ 22 septembre kɔnɔ RPM kɔnɔ bi kamalen biyɛnkɛnɛ dɔ bɛ yen Seku Ɲamɛ Bacili ale tɛ ɲɔrɔnka ya a ka fɔ de ɲɔrɔka don tiɲɛ yɛrɛ la nin kamalen kabi kununko n'a fɔra ayiwa débat bi kɛ n'a fɔra kuma bi kɛ RPM tɔgɔ la i ka dɔn maa t'a kɔn yan ayi mɛ min f'i ɲɛna Seku Ɲamɛ Bacili n'i bɛ fɛn fɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɛ o don dɛ wa tɛ janfa la dɛ ayi Seku Ɲamɛ an b'a fɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a Bacili ka ɲɔrɔka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Seku Ɲamɛ Bacili to a la nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ 22 septembre la 22 septembre y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta i ka dɔn action ayiwa action do koyi an ka taa fɛ action ye wale ye o action ye wale ye wala an dɔɔni bisimila min ye aw ka dɔn an bɛ sɛbɛn ta min ye douaniers ye douanier musow u n'u ka fini ɲumanw ani aw ka d'u ka nisɔndiya ani ka ka baara ɲuman kɛ ani ka dɔn ka musow ka don k'a don ba la douanier musow olu ma to kɔ dɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ka dɔn covid-19 bɛ yen u kɔni ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ douanier fana ye mura ye o muranakaw don awɔ denmuso b'u kun jɔnni denmuso kɛ denmuso jumɛn Kadiyatu Jara an ka ma ko Pupe an denmuso bɛ douanier kun dɛ a banna awɔ Solomani Bagayogo kɔni a banna Mali bisimila i ka dɔn awa min ye an ka douaniers i ka dɔn awa min ye muso min bɛ yen n'o ye Awa Ibrahim Doumbia ye n'ale ye inspectrice de douane président de l'association des douaniers et épouses de douaniers i ka dɔn awa min ye a ko ɲɛmaaya tun b'ale bolo koyi 8 mars kalo tile 8 muso ka don gɛrɛngɛrɛnnen muso ka hakɛ a k'a dɔn min ye o bɛ latɛmɛ don min ani musow u ye wulikajɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ min ye a k'a dɔn
dɔ wala dɔ bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ ani ka dɔ jɔyɔrɔ ka d'u ma o ni jɔyɔrɔ min ka kan a ma fɔ ko aw ka dɔn olu bɛ bila cɛw ɲɛ dɛ nka an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye 8 mars ye min ye douanières ma to kɛ dɛ n'o ye douanier musow ye i ka dɔn aw min ye u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ a kɛra koba ye nka i ka dɔn a kɛra barodasigi de ye musow ka aw ka dɔn douanière musow olu douane musow olu bɛ se ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min ani ka dɔn baara bɛ se ka kɛ cogo min ka baara nɔgɔya bolo ani ka wuli ka jɔ o ni sababa bɛ bɛn i ka dɔn aw min ye o ka ɲɛmaaba bɛ bɛn n'o ye aw ka dɔn dugara ye dugara aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛn bɛ aw ka dɔn fɛn min ɲinina min ye muso ka hakɛ maa bɛ dugara k'a kɛn bɛ aw ka dɔn ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ o hakɛ o bɛ se ka matarafa cogo min n'i ko douanier kɔni i tilala o ne y'o de fɔ n ko douanier maa bɛ dugara a ka ɲɛtaa ye diyagoya ye o a banna ka cɛdenw don dugara bolo i n'a fɔ Fode Kɔnɛw ka cɛdenw don dugara bolo i n'a fɔ i ka dɔn Solomani Bagayɔgɔw ɲɛtaa bɛ sabati dɛ ɲɛtaa bɛ sabati min ye an douane na ale bɛ min ye douanière musow ye aw ka dɔn min ye Covid-19 i ka dɔn u ka yɔrɔ la douanière musow kɔni douane bɛ fan o fan ko musow ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ kabini aw ka dɔn coronavirus ko daminɛna min ye aw ka dɔn kɔlɔsili bɛ se ka kɛ cogo min min ye aw ka dɔn maaw bɛ se ka kisi cogo min douane musow aw ka dɔn k'u ka wuli ka jɔ bonyana dɛ o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn douanière musow bɛ yen i ka dɔn aw min ye u ka fo ni k'u waleɲuman dɔn i famana douane ma douane i ye coronavirus ko min fɔ douaniers y'a kɛlɛ min kɛ u y'a kɛlɛ kɛ wa jɔnjɔn dira olu de fana ma maa ti don yen ni masque t'i nun na ni masque t'i la i t'i don n'i tɛgɛ ma ko n'i tɛgɛ ma ko fana awɔ bisimila min ye madame Cissé Sara Fofana an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale y'u ka i ka dɔn musokɔrɔba ye a hakili sigilen don Ture a ka dɔn John Saba i ka dɔn John Saba n'o tɛmɛna ka bɔ yen madame Sumba Samake madame Samake madame Siribe Awa Dumbiya Awa I Dumbiya ani madame Konate KS Sengare n'o bɔra yen madame Kulubali Awa Jalo madame Kamara Fatou Sakɔ madame Ture Kajatu Li min ye awa ka dɔn Gada Ture n'o bɔra yen madame Marco Martin Ouattara madame Urikia Traoré ani awa ka dɔn Jami Giro nin ye gorobinɛba ye dɛ Balabugu i ka dɔn Jami Giro an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Sungura Fane i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ye n balimamuso ye douanière Sungura Fane k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn madame Keita Lɔbɔ Sise ninnu bɛɛ lajɛlen ye douane musow ye u ka wuli ka jɔ bonyana numarisi kadara la u ka wuli ka jɔ bonyana coronavirus kɛlɛli la walasa a kana se ka wara douane a baarakɛyɔrɔ si la an b'a fɔ Jami Giro ye ani madame Siso Sara Fofana fo ka taa se Sungura Fane ma k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka wuli ka jɔ kɛ hali bi a bɛ ka dɔn 8 mars musow ka don gɛrɛgɛrɛnnen u ka hakɛ bɛ se ka sigi u ma cogo min na Ala k'an kunnaja Ala ka sababu ɲuman d'an ma Antoine an tɛ taa sugu la a bɛ ne ka se sa o Yusu Karabati i y'a fɔ cogo min na sɛbɛn tɔ bɛɛ nka an bɛ fɛɛrɛ kɛ an b'an denko Café Niger la ayiwa an bɛ taa dɔɔni foro groupe commerce la ka sɔrɔ ka na Ablaye Mayiga awɔ commerce an bɔlen kɔ ye fɛn min ye Café Niger o furunen kɔfɛ Kalilu Yara Café Niger ka min k'i lafiya a bɛ maa lafiya o Café Niger e ma y'a yɛrɛ girinkajɔ la de damun da don Café Niger baasi tɛ an bɔlen kɔ sugu la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na k'an bɛ segin ka don an ka don kibaru sɛbɛnw na fɛn min ye ayiwa ka se ka tɛmɛ n'a ye Yusu an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min na k'a ma ko l'indicateur du renouveau an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ 5nan na l'indicateur du renouveau i k'a dɔn commune 5nan i k'a dɔn lajɛba dɔ kɛra yen nɔ lajɛ in bɛ sara kosɛbɛ fɛn min y'an ka cakɛbolobaw olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na an ka wotekow olu kuma bɛ se ka fɔ k'a ɲɛ cogo min na yɛlɛma bolo ɲuman ka don olu la sabu ka da ka wote kɔ mankan de ka jugu jamana ma kosɛbɛ ka kɔn o ɲɛ sa fɛn min ɲɛbila baara ye o caman kɛra n'i y'a lajɛ nin don kama fɛn min ye commune 5nan ye a mairie kɔnɔ u ka lajɛ kɛsoba min bɛ yen ayiwa lajɛba dɔ kɛra sibiri marisikalo tile 17 2021 na a don kama a kɛra kunnawoloba ye kumakun kun ye min n'o ye thème ye o de ye k'a fɔ fɛn min y'an ka politiko yɛlɛmabolo ka taa bila woteko yɛlɛmabolo la olu baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na waasa furancɛla fanga o ka kɛ cogo ɲuman na lɛɛrɛ kelen kɔnɔna la maa minnu kun bɛ nin ko ɲɛma parti politigiw kun bɛ yen ka taa se société civile mɔɔw ma bɛɛ lajɛlen kɔni kumana kuma dira bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ye hamina ko fɔ maa yɛrɛ min nin ko in bɛɛ lajɛlen labɛn
i k'a dɔn n'o ye kuma lasela ye conférencière Masitan Touré ale yɛrɛ élu communal i k'a dɔn commune duurunan na Masitan Touré a ye kuma ta kuma min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye wote kɔ mankan de ka jugu jamanaw ma kosɛbɛ ka kɔn o ɲɛ sabu a bɛ fɔ ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye o fana olu ye barodalasigi nin kɛ bɛɛ k'i hakilina fɔ yɛlɛmabolo minnu kan ka don an ka cakɛdabaw la ani an ka politiko baaraw ka taa se woteko baaraw ma fɛn min b'a to wote tɛmɛnen kɔfɛ mankan kana don an ka jamanaw kɔnɔ kuma kɛra olu ka kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko waati sera ten sa maliden kelen-kelen bɛɛ kan ka faamu ko politiko yɛlɛma ye diyagoya ye fɛn min an ka jamana yɛrɛ sariya sunba yɛlɛmani i k'a dɔn ka fɛn dɔw tilen a kɔnɔ o ye diyagoya ye fɛn min ye yɛlɛmabolo caman de kan ka kɛ fɛn min b'a to wote kɔfɛ mankan o ka se ka dabila o tɛ taa cɛsiri kɔ o tɛ taa maa kelen n k'a fɔ o tɛ taa jama ka baara kɔ a ko an ka Mali a mago bɛ min na bi in na o de ye yɛlɛmabolo caman o ka kɛ ko a yɛlɛmabolo ye o ye diyagoya ye koyi ko maliden bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan komi cɛ kelen fɛn min kɔni b'a to de i ka dɔn yɛlɛmabolo ninnu o ka se ka ɲɛnabɔ ni yɛlɛmabolo ma ɲɛnabɔ ka wote ɲuman kɛ n'i ye kow sogolo ɲɔgɔn ka ten Yusu Karabati ka taa wote la ten ni wote banna a dɔw b'a la ko a kɔlɔlɔ a ka jugu kosɛbɛ fɛn caman bɛ an delila k'olu ye o fana ka kɔn o ɲɛ baara de ka kɛ yɛlɛmabolow ka kɛ waasa woteko baaraw ka kɛ jɛlenya na wote ma na ban bɛnbaa k'a dɔn ko ale binna sesɔrɔbaa fana k'a dɔn ko ale ye se sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛlenya kɔnɔ samazamani o kana bɔ a la yɛlɛmabolo minnu kan ka kɛ ko o de ye bi ye wajibi don o fana u bɛ wele da kɛ maliden bɛɛ ma fɛn min ye politiko yɛlɛmaw ye ani an ka jamana cakɛdabaw yɛlɛmani a wajibiyalen don an bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye furanjɛla fanga ye n'a ma kunjɛ cogo ɲuman na a bɛ kɛ kojuguba de ye o fana kabi bi olu kɔni bɛ barodalasigiw kɛ ka malidenw hakili jo kosɛbɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sabu ka d'a ka fɛn min bɛ an bolo o ye Mali kelen ne ye madame Masitan Touré ale ye nin kuma lase o tɛmɛnen kɔfɛ observatoire pour les élections et la bonne gouvernance n'a bi ayiwa cakɛda ko fɔ min bɛ jateminɛli kɛ kosɛbɛ min ye wotekow ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na mara ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na olu ka kuma lasela n k'a fɔ maa min tun bɛ olu tɔgɔla don kama u k'a ma ko an bɛ Tinbalɛ Tarawele ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i ka dɔn fasoden kelen-kelen bɛɛ k'i man k'i sen bɔ i ka jamana baara la ayi cogo si la jamana baara i ka hakɛ don wa i ka kɛta don a ko n'i y'a lajɛ ko maa man ka to kɔ jamanajɔ la k'a daminɛ ka bɛ du kɔnɔ ka taa bila kin kɔnɔ ka taa bila i ka dɔn jamana kɔnɔ dugu fa bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kungo mana wuli cogo cogo ko maa man k'i yɛrɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛkoya la i hakilina ye min ye i kan k'o fɔ i kan ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri faso ye faso baara a n'a kuma fɔ yɔrɔ yɔrɔ Yusu k'i kan k'i da don a la i ka hakɛ don wa i ka kɛta fana don ale y'o kuma lase o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye marabaw fana ye baara min bɛ olu bolo o de ye ka jamana ko ni olu ɲɛnabɔ malidenw ka baara ye min ye ka fanga lajɛ ka fanga kɔlɔsi fɛn min b'a to an bɛna min ka sariya ko kunda fanga fana kana bɔ o kɔnɔ ko ni baara kɛra ko a bɛ ɲɛ marabaw ka mara kɛ Yusu jamanadenw fana ka n'u ɲɛ datugu ka marabaw filɛ ka marabaw kɔlɔsi fɛn min b'a to démocratie hali ni jɛngɛ bɛ don a la jamanadenw k'a tile u bolo ko bɛɛ lajɛlen kan k'o baara de kɛ Yusu Karabati n'i y'a lajɛ an ka jamana bɛ dangan min na an ka sariya sunba ko a kuma sɛbɛkɔrɔ caman kosɛbɛ a ko bi na i ka dɔn gɛlɛya caman olu bɛ Mali kan fɛn min b'a to furanjɛla fanga a ka kɛ k'a ɲɛ ko fɛn bɛɛ ka sigi sen kan yɛlɛmabolo ba minnu n'olu fɔra kabi kumajan an ka wotekow la ani an ka sariya sunba kow la k'a baaraw ka kɛ k'a dagu fɛn min b'a to wote natɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ mankan kana bɔ i ka dɔn wote tɛmɛnen kɔfɛ nin don kuma fɛn min kɔni ye kuma la tigi yɛrɛ ye n'o kun ye Masitan Touré ye Masitan Touré a sɛbɛkɔrɔ kumana kosɛbɛ a ye bɛɛ lajɛlen kɔni jija lajɛ in kɛra i ka dɔn kunnawoloba ye maa caman i ka tɔmɔda tɔmɔ la kuma fana dira mɔɔ ma bɛɛ lajɛlen hakilina fɔ fɛn min b'a to yɛlɛmabolo bɛ se ka don an ka wotekow la ani an ka cakɛdaba ninnu na cogo min na an ka sariya sunba waasa wote kɔ mankan an ka se ka kisi a ma nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau n b'ale ta Isa Kawujim a k'a dɔn a bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi dɛ bisimila Isa Kawujim min n'a bɛ k'i panpa i b'a fɔ ko nɛni n'a bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la nɔnɔ min na Isa Kawujim a b'o fɔ dɛ k'ale bɛ nɔnɔ min den min dɛ n'a bɛ kuma la yɔrɔ nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ bɛ sɔrɔ Bamakɔ bilen yan o yɛrɛ tɛ an bɛ nɔnɔ min si fɛ o tuma anw bɛ a tigi de min yan tɛmɛ ni sɛbɛn Isa Kawujim bisimila ko i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa min kun bɛ a k'a dɔn n'a kun tɛna so wele Usas Leclerc Mahamudu Diko la maa min kun bɛ a mangoto Usas Leclerc min ye a k'a dɔn le sage Mahamudu Diko k'a bɔr'o la bi l'imperturbable le patriote min ye a k'a dɔn Asimu Goyita waati min na a ye nin ko daminɛ k'a fɔ Asimu Goyita k'a ni ka bɔ président nɔfɛ min ye a k'a dɔn CNT maa minnu bɛ yen n'o ye vice président minnu
ani président minnu bɛ yen olu y'a wele k'a fɔ Isa Kawujim mansinba nin don i da i kɔni bɛ ka wuli k'i gbangban i b'a fɔ ko nɛni min ye i bɛ don fa bɛɛ lajɛlen fɛ hali Isa Kawujim e ko Mali kɔnɔna na ani ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ani yɔrɔ dɔw la n'a taara a bɛ wari seriteri fa bɛɛ lajɛlen fɛ wari bɔra min i ka dɔn a b'o seriteri n'a y'o seriteri a b'a fɔ ko Asimu Goyita k'o bi kɛ a bɛ ka dɔ cɛ bɔ ye. San 2022 a dɔw b'a la n'i y'i pan ni kotigi m'a pan i laban na panko 2 kɛ sabu n'i y'i pan ka taa ɲɛfɛ ni kotigi jɔn bɛ i tɛn'i pan ka segin ko kura tɛmɛ n'a ye. Min ye 8 mars i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye muso dɔw fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn awa min ye dɔw yɛrɛ ko k'a ye nafolo bɔ k'a ka bɔ a hakili ma ko yalima Isa Kawujim y'o nafolo bɔ yɔrɔ jumɛn i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye nin hakilina ta waati min a ye nin kɛ min ye aw ka dɔn CNT o maaw y'a wele Isa Kawujim hakili sigi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an t'a fɛ cogo si la nin kuma sugu ka bɔ aw ka dɔn CNT maa da o bɛɛ ta Isa Kawujim ale ye nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a tɛrɛn vice président jɔyɔrɔ 4 na maa ɲɛmaaya la o b'a bolo a bɛɛ ta a bɛ nin mankan bɛɛ lajɛlen la article 9 min bɛ yen n'o ye article 9 ye o n'o bɛ a bɛ ka dɔn transition yɛrɛ a bɛ ka dɔn bɛnkɛra fɛn min kan ni a bɛ ka dɔn Asimu Goyita n'a y'i kale ka siɲɛ k'a fɔ a bɛ ka dɔn a tɛna o sariya sɔsɔ a tɛna jamana sɔsɔ i ka dɔn ko b'a jira k'a fɔ maa o maa bɛ yen ne kɛra président ye ne kɛra a bɛ ka dɔn premier ministre ye yalima ne kɛra vice président e bɛ gouvernement na k'e tɛ ka bɔ. Bisimila. nka a bɛna ta Isa Kawujim bɛ nin ma fɔ la Asimu Goyita ma bɔ ka pan dɛ. Ayiwa démocratie tɛ wa. Mandu fana ye jaabi dɔ ye dɛ. démocratie don an ka taa fɛ. Antoine min ye o kuma o bɛ transition kɔnɔ a bɛna taa a bɛ ka dɔn maa min ni o tun b'a fɔ ko Leclerc Usaso Mahamudu Diko le sage n'a y'o bila bi n'a bɛ k'a fɔ ko l'imperturbable. Imperturbable kɔrɔ de ye maa min hakili sigi mɛ n'a tɛ yuguyugu. N'a tɛ yuguyugu. Asimu Goyita. Ayiwa. Le patriote. O kɔrɔ de. Fasoden ɲuman kɛ. Fasoden ɲuman. Asimu Goyita k'o bi kanbɔ wa n'a y'i kanbɔ. Ne yɛrɛ famana k'a ye o. Jɔn de. Asimu kɛ a tɛ bɔ ka caya o. Ne famana a yeli ma dɛ. Ne yɛrɛ famana a yeli ma dɛ. Bisimila bisimila. Bandaw yɛrɛ fana ale ka bɔli tɛ. Ayi kabi kunun ko fɔ bi surasi fana ka ko man jan o. Olu ka ko man jan. N'a fɔra ko la grande miette. Olu ka ko man jan. Olu ka kuma man jan. Olu ka ko man jan. Bisimila. Min a ka dɔn maa min filɛ nin ye ka nin waleya min filɛ nin ye hali ka dɔn CNSP maa dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la nin waleya min bɛ ka kɛ Isa Kawujim fɛ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awa min ye Asimu Goyita a baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen n'o ye ani Awolomasiri Taba maa dɔw i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu bɛ k'a jira k'a fɔ maakɔrɔ min ni semasi maa ɲɛmaa kɔrɔ don n'u y'a gɛn ka carton rouge jira a la ni ka tila ka bugurinjɛ juju a nɔfɛ ka wulu su a la. N'i ye carton rouge jira joueur la a bɛ bɔ dɛ. A bɛ bɔ. A bɛ bɔ terrain yɛrɛ kɔnɔ pewu. U y'a gɛn de. I bɛ taa vestiaire kɔnɔ. Isa Kawujim min a ka dɔn n'u ye carton rouge jira a la c'est i ka dɔn awa min ye semasi ye k'o kɔni bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye min ye kalafili min bɛna kɛ i ka dɔn Asimu Goyita ale b'i kanbɔ wa i ka dɔn Isa Kawujim hali bi a bɛ ka don jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni Asimu Goyita tɔgɔ ye. Ayiwa. Nin ko in a ka ɲɛɲini ko ye. Bisimila. Antoine nin ko in bɛ min fɔ Asimu Goyita ye a k'i kɔlɔsi maliden la. Ayiwa. N bɛ min fɔ minnu bɛ fanga la bi u k'u kɔlɔsi maliden la. I ni maliden bi jɛ ka fɛn dilan su fɛ dugu bɛ jɛ tuma min u b'a tiɲɛ ka tɛmɛ. Bisimila. Ala k'an kunna ja. Amina. Antoine nin ko kɔni bɛ sen na min ye a bɛ k'a dɔn Isa Kawujim min n'a ye a bɛ k'a dɔn min ye M5 RP n'a y'olu janfa Ibrahim Bokari Keita o janfalen kɔ maa min y'a ka guloki bɔ k'o yɛrɛkɛ Ibrahim Bokari Keita ka tɔgɔmaw kan min ye a bɛ k'a dɔn M5 RP maa min ye wele kɛ Assemblée nationale k'a ye taa ci a ye taa ORTM a ye t'o kama min ye a bɛ k'a dɔn yɔrɔ jumɛn tuguni dɛ min ye a bɛ k'a dɔn primature a ye t'o kama min ye o Isa Kawujim k'o de kɛn bɛ ka nin wuli ka jɔ kɛ Asimu kɔ wa Asimu Goyita k'a k'i kɔlɔsi. Bisimila. Ala k'an kunna ja. Amina. SD ni ale ka fasiri an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ. Ayiwa an na SD fo dantɛ foli min na diɲɛ yɛrɛ ye nin ye o diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ ye Yusu ne b'i n gele ku
Ai abuke cogo di je do bena a kono ko tewa madam matani aka madam matani wolo sebe rezo sojo ga gati sigia abe fam ko imam de no wolo sebe mu ya ngatan tesa de ne bismillah wolo sebe ngado wolo ngatan tesa de ne angati manai wolo sebe mu yusu karamati ne bisbenda nanga mini ma famisi yakwe la sirène ne b'ale ta an bɛ taa njɔ a sɛbɛn ɲɛ 7 na nin bɛ jiko a b'o maana Yusu Karabati journée mondiale de l'eau adamadenya ani ɲɛnamaya tɛ taa ji kɔ ni fana ko ji i ko ji sanuma o tuma diɲɛ kɔnɔ don dɔ bila mɛ mars kalo tile 22 o bɛ kɛ don ye fɛn min jiko bɛ lahalaya min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sabu ji ka ca dɔw fɛ i ka dɔn ji toniko kelen a tɛ dɔw fana bara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ cogo min nka o dama tɛ ji min b'i bolo kɔrɔ nanzaraw ko min ma ko k'a protéger ji b'i bolo kana ji tiɲɛ Yusu ni jifilen tilancɛ b'i min tilancɛ soli k'i min kana jifilen fa ka tilancɛ min ka tilancɛ bɔn ayiwa ni pala tilancɛ b'i ko i k'o la kana pala fa ji la tetewu ayiwa k'i bɛ t'i ko ka ji tiɲɛ k'o ti ɲɛ sabu ji ye fɛn ye a bɛ se ka ban dɛ kalanw y'a jira ni ji ma mara ka ɲɛ ji bɛ se ka dɛsɛ ni ji dun dɛsɛra ɲɛnamaya bɛ ban journée mondiale de l'eau n'a bɛ ji kofɔ o ye don ye min ni jamana bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ka taasibila kɛ ne ka jamana kɔnɔ jiko bɛ lahalaya jumɛn na Mali ma to kɔ ka kɔn o don ɲɛ sa kununko araba i k'a dɔn hydraulique o ma ɲɛma n'o bɛ jɔyɔrɔ bokumu kofɔ a kɛlen bɛ ka kunnafonidilaw wele ka na ɲɛfɔli k'u ye Mali jiko bɛ danga min na baara minnu gɛnbɛ minnu bolo d'a mɛ ani fɛn min ɲinɛ yɛrɛ kumakun n'o ye thème ye o bɛna walawala cogo di ka hadamadenw hakili sama ka taa jiko la ani ka ayiwa fɛn min ye jogo yɛlɛma fana don maaw la ji min bɛ u bolo kɔrɔ u ka se k'o matarafa ka ɲɛ ji min bɛ u bolo kɔrɔ u ka se k'a mara ka ɲɛ k'a ɲɛnabɔ ka ɲɛ kuma kɛra o kan fɛn min ye diɲɛ jamana caman u bɛɛ lajɛlen bɛ nin don ɲɛnamaya mars kalo tile 22 don nka ka kɔn o ɲɛ u ye kunnafonidilaw hakili sɛbɛkɔrɔ jo ayiwa ni barodalasigi ye min n'a kɛra kununko jɔyɔrɔ bokumu ale hydraulique a ma ɲɛma ye ɲinɛ yɛrɛ kumakun ye mun ye ayiwa ji yɛrɛ jɔda min bɛ ji la adamadenya ani ɲɛnamaya la ani an ka ayiwa sigidaw kɔnɔna la ani ji fana min b'an bolo kɔrɔ an bɛ se k'a mara ka ɲɛ cogo min na an bɛ se ka ayiwa a tɔbɔtɔ cogo min kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen fana kan fɛn min ye maa ɲɛma ye hydraulique la n'o bɛ jɔyɔrɔ bokumu kofɔ a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa kumakun min dira ɲinɛ k'a bɛ bɛn ni Mali yɛrɛ taabolo ye sabu anw bɛ baara la a mɛnna jamana ɲɛmaaw ani dɛmɛbaaw an bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ bɛ se ka ji sanuma sɔrɔ cogo min na n'i y'a lajɛ fana ko kura bɛna fara ko kan sabu n'i y'a lajɛ ayiwa baara caman bolo d'an bɛ min b'a to maliden kelen kelen bɛɛ ka se ka ji sanuma sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ ayiwa jɛkulu dɔ bɛ yen n k'a fɔ cakɛda CNCPA Watch ayiwa o ɲɛma dunanjɛ daw ale fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ji min b'an bolo kɔrɔ k'a mara ka ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka nin basigi ye sabu yɔrɔ dɔw bɛ yen ji tɛ yɔrɔ o yɔrɔ mankan tɛ ban ye o de ye gɛlɛyaba ye o tumana ji ka se bɛɛ lajɛlen ma ji sanuma walasa maaninfinw bɛ se ka lafiya fɛn min ye kɛnɛyako fana ni ji sanuma tɛ yen i k'a dɔn Yusu kɛnɛya fana o tɛ gɛlɛya caman o bɛ an ka bi ko ye ko nka ko jamana ɲɛmaaw fana ye wulikajɔba kɛ o ni dɛmɛɲɔgɔnw fɛn min kɔni b'a to an bɛ se ka ji sanuma sɔrɔ cogo min na o fana n'i y'a lajɛ fɛn min ye kabala ye e yɛrɛ b'a kalama ayiwa baarakɛdaba minnu jɔra kabala ka se ka ji kɔni cari fa bɛɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa ko o pisara kosɛbɛ sabu branchement ba 44 o bɛɛ lajɛlen kɛra kaba branchement ba 100 dun kan ka kɛ o b'a jira k'a fɔ fana fɛn min ye faso a wagandeba budget ayiwa o 7 ani murumuru dɔɔni o bɛɛ lajɛlen fana bɛ don jiko de da fɛ i k'a dɔn Joro Bokumu a ka kuma na a ko Mali yɛrɛ ye jamana ye min lakodɔn bɛ jamana tɔw cɛ la ko an ka ji baara cogo ka ɲi kosɛbɛ i k'a dɔn k'o fana ye kunnawoloba ye ko nka ale bɛ baara tɔ bɛɛ dɔ bɛna fara baaraw kan ale bi waasa ɲinifɛnw olu ka se ka sabati n'i y'a lajɛ ɲinɛnda bɛna kɛ min ye ayiwa ko baara caman bɛna boloda nin don kama n'a bɛ journée mondiale de l'eau in kofɔ don min bilala ayiwa jiko kama diɲɛ kɔnɔ baara caman bɛna kɛ i n'a fɔ paneliw maa faamuyalenbaw ani maa kalanenbaw kuma bɛna di olu ma olu bɛna kumakun walawala fɛn b'a to maa caman bɛ se ka fɛn faamu i n'a fɔ ji yɛrɛ ni saniya bɛ taa cogo min na ji ani kɛnɛyako bɛ taa cogo min kuma bɛna kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fana kan fɛn min fana ye maa da bɛ don jiko kuma na ayiwa nin tile damadɔ in kɔnɔ olu bɛna munumunu salo caman kɛ ka kunnafonidi caman fana kɛ ani ka ɲɛfɔli caman kɛ jiko kan ji sanuma a bɛ hakɛ min na an ka Mali kɔnɔ yan ani bɛɛ lajɛlen kan ka yɛlɛmabolo min kɛ ka jogo yɛlɛma min kɛ walasa ji min b'an bolo an ka se k'a tɔpɔtɔ i ka dɔn kuma bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan journée mondiale de l'eau mars kalo tile 22 don nka ka kɔn o ɲɛ hydraulique maa ɲɛma kɛ mɛ ka kunnafonidilaw wele ɲinɛ kumakun ye min ye ani baaraw taabolo ye min ye ani jiko bɛ danga min na Mali kɔnɔ ni ka laseli kɛ bisi de sɛnbara an y'a salo ka bɔ la sirène kɔnɔ
Andon bismillah anna be kuna foni joya obinye wati corona mi awkado alibi ambe folla se anganu badoma munu manganu ikado awayano che andon ikado cafe Niger ka cafe mi ki lafia ka cafe mi so madafe bismillah no kala kani mudu alhamdulillah ayiwa Yusu an bɛ taa Guana an bɛ Ibrahim Sanogo fo dande foli min na a b'an sɛbɛkɔrɔ lamɛn n'o bɔra yen an bɛ foli lase Hermane Sangare ma fo y'a fɔ Jɛka Optique la ka Jibi Jalo fo ka Moriba fo ka Serafin Dako fo ani fɛn min ye Aboubacar Sidiki Fɔnba honorable an b'a fo dande foli min na fo y'a fɔ CNT la ale ka parti de ye Dununkɔrɔ jɛman ye awɔ wa min f'i ɲɛna docteur do n'a y'i ɲɛ furakɛ diɲɛ bɛɛ e kuma banna o a banna e m'a ye n bɛ ka sɛbɛn kalan cogo min ye Jɛka Optique kan an b'u fo Jibi Jalo n'a ka maaw cɛdenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'o bɔra yen fɛn min an bɛ taa Segu ka Segukaw fo ka Bɛlɛkɔkaw fo ka Sakebukaw fo aya maa tɔgɔfɔbali dɔw bɛ yen an n'olu fana fo ten Samanɛkaw kɛ dugu dɔ bɛ Segu mara la ko Samanɛ i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ Samanɛ ne yɛrɛ de taara Samanɛ dugu kɔnɔ n'i y'a mɛn ko dugu maakɔrɔbanda dugu yɛrɛ bɛɛ sijɛ kelen ne m'a ye olu sijɛ ye jɔn subaw tɛ m'u ka sijɛw bɛ dun ka ban n ko ne kelen kun ye sijɛ y'a la dugu bɛɛ jaralaka jumɛn n ko Samanɛ n'i sera Segu a bɛ yen fɛ o wa ni samiyɛ sera kana taa Samanɛ dɛ jɛkɔnɔmɔgɔw don n'i taara i ka mobili b'i fira ko adisi kan ni san nana mois d'août la Yusu u bɛ tile 15 kɛ u tɛ se ka taa jɛgɛjala san Segu Samanɛkaw u ka balo n'u ka jɛgɛ de y'u bɔ anw fɛ Sakebugu anw bɛ tɛmɛ Bɛlɛsirani fɛ ka taa d'u ma Samanɛkaw an na Samanɛkaw fo ka Samanɛ dugutigi fo n yɛrɛ dɔgɔkɛ don dande foli min na sabu maakɔrɔba tɛ Samanɛ an ka foli b'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Somaso monsieur le maire Segu fana an b'a fo badabada foli Boubacar Tamboura transitaire don an b'a fo ani madame Olga Berté ale ye commandant d'armée an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye u b'an lamɛn kuma bɛɛ fo ka se i k'a dɔn misi Kɔnte ma ayiwa an ka foli bɛ ninnu bɛɛ badabada foli dande foli min na nka yɛlɛ an ka bɔ Yusu Mamadi Sakɔ Holding ko k'i fo nka a ye ci dɔ fɔ n ye ko n k'o fɔ Moribo ye n kɔrɔ Moribo n tɛ se k'o fɔ sabu n'i y'a fɔ n bɛ woro sara cogo di fɔlɔ Mamadi Sakɔ ko ne ma ko ne kana ci dɔ fɔ Moribo ye n tɛ se k'a fɔ Sakɔ Holding an b'u fo y'a fɔ Kɛnsabugu Usumani Kɔnɛ bɛ yen an b'a fo an ka musokɔrɔba bɛ Kucala n'a bi i ka dɔn Bindu Kulubali ko fɔ madame Jawara an b'a fo badabada foli nin waati na Yusu an bɛ taa kati douane na an bɛ Dankɔrɔba fo ye Fode Alu Kɔnɛ an b'a fo sanga ani waati n'o bɔra yen min a ka dɔn tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture k'a fo k'a waleɲuman dɔn kuma ma ɲɛ dɛ tanti Awa Jara ne ba kuma ma ɲɛ dɛ Antoine ko douanière don 8 mars douane n b'o dɔn koyi doyen muso ne k'i ka kuma de tilen madame Cissé Sara fo fana Antoine Dambɛlɛ denmuso Awa Jara ka taa se Jami Giro ma Jami Giro kuma na mun minɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen tasi bila ni bonya lase tanti Awa Jara ninnu ma kuma na mun minɛ sa Antoine Dambɛlɛ denmuso Awa Jara an b'a fo n ta tɛ n sadon kuma na Antoine min ye tanti Asuye Manam Mare bisimila olu lase aw ka dɔn Seba Mangara ale ye aw ka dɔn boucher grossiste dɔ abattoir min n'a filɛ nin ye port boye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati bisimila n'o bɔra an ka Malamine Mangara an b'ale fo suguba kɔnɔ nin sanga in na Antoine an bɛ Ɲugutu Danba an b'a fo sanga ani waati aja fo y'a fɔ Kati Malibugu ka foli lase Alu Buyagi ma Seba ani aw ka dɔn Seba Kamara ale bɛ pharmacie la ani ka dɔn Debi Traoré n yɛrɛ dɔgɔmuso don aw ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Dibol san gouverneur Usumani Sangare a n'a furumuso Awa Konate k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Mohamed Tomi an b'a fo sanga ani waati min ye ale bɛ énergie a direction générale n'o bɔra an bɛ foli lase aw ka dɔn n'u Sakɔ ma complexe scolaire Jɛnɛndaw an b'a fo Sulemani Bugu la ka foli lase Janginɛ Keyita Basiginɛ Keyita actrice Aluja min ye Alassane Diallo a n'a furumuso Madame Diallo Awa Ja ninnu bɛ Faransi u bɛ k'a lamɛn nin sanga in na ayiwa Yusu Karabati fɛn min ye an bɛ taa kiyɛ kuma ɲɛna an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn o tumana an bɛ k'an bɛ da ɲɔgɔn ye baara in ye jɛ ka baara ye Usumani Togo bɛ nɛgɛw la ka se i ka dɔn Boubacar Jara ma division na ani Sira Kamara o tumana an bɛ bɔ sisan an b'an tɛnku i ka dɔn Cafe Niger la ka dɔɔni foro la
Kalilu Yara Café Niger. Café Niger. Ya mi i bɛ lafiya. An bɛ don n'a ye. An bɛ bɔ n'a ye. An bɛ bɔ n'a ye. O fana ka fɔ limanaw ye. K'u k'an bɛn waati wɛrɛ. Inchallah.